Salatu Rabbi ma salami ala habibi khairil anam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أمي على تندو كتلاك نمان كشي كوكي كنتي محمد كان صلى الله عليه وسلم وتمنى كفاك بوي أمبال ما سنة سافانا لجالك لو أموفو كو تاري تاري كولا دنيا كافو أمفلك كني كرادي كان نوي نينغال جابي كنوي أما يقول لك أفو أنا أنفع أنا قادون بغباري بنيون فبي نويا الشيخ محمود كوماي الشيخ محمود كوما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ما كان يبلغ من بيقولوا كان يشين أم بالما سنة سافانا لا جل كلا بلا جل ما. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله سبحانه وتعالى وأشكره وأعوذ بالله من كل ذنب وأستغفره وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها أما بعد. أما الله سبحانه وتعالى تنو أنبا بركدا وكفي عن بسل أن كنت محمد كان نما نكشي على كو تشايا كان كسي وانا كدونك أنا مو تورا وكونين أن يوم يفوك تاسي جودو ما أمبي أفو ألم باو على كناو دمه آمين على كناو كنا آمين على كناو سطورا آمين نيو كنا جاء أن الله رب كنا جاء على كناو بلا جيلني آمين على كم موتو آمين إسلامية كانوا على كادو أندوسكون آمين كافريا جويا على كادو أندوسكون كافريا كونيا على كادو أندوسكون على كادو منو جاربي على كادو منو بلا جيلن جدي وبالله تعالى التوفيق. أستاذ أحمد نعم لجي ترى ينكلي دوبي يقولوا نعم ينقل واتينا أمسكت من أولوية إن شاء الله ينقل فولو شيخ محمود cere ñingal ke ko dingo gela ko ni ale soro ka ale tara docteur fi o ka o yi visitu ke o ayra ka fo ko problème bi musuri la ka tse ka den soro ku yala ko ale ka mun ke kam se ka blasral kan mere fo ale ñini ala kam sawaba Ustaz Ahmad. naam ibaro ñe ko ala mana i jarabi ni aye ala ye sira do fana bla ni o ye a welelu fana ye min bɛ kɛ sababu ye n'a bɛ se ka kɔma falen ɲuman fana kɛ i ye a bɛ se ka kɛ a bɛ jarabi in fana bɔ i kan ka tila i ka ɲinifɛn k'a d'i ma a bɛ se ka kɛ fana a weleli a bɛ fɛn d'i ma fana min ka fisa ka tɛmɛ hali i ka ɲinifɛn fana kan i y'a faamu o camanbaw bɛ yen nɔ o tuma na sa denko gɛlɛya mana e mɔgɔ minɛ ko dɔgɔtɔrɔw ka dɔnniya hakɛ la k'olu ko k'i tɛ den sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ k'a tɛ den sɔrɔ bi sini ma sini a bɛna den sɔrɔ o camanba bɛ yen mɔgɔ dɔw fana bɛ yen dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ k'a bɛ den sɔrɔ mɛ a b'a si k'a tɛ den sɔrɔ i y'a faamu nka denko gɛlɛya mana don mɔgɔ o mɔgɔ la cɛ fara muso kan i b'a dɔn fɛn dɔw bɛ yen ala ye olu f'an ye ala kɛra fana ye olu f'an ye sallallahu alaihi wasallam denko gɛlɛya mana e mɔgɔ o mɔgɔ sɔrɔ astaghfirullah fɔ a bɛ denko gɛlɛya a bɛ a wuli ka bɔ yen astaghfirullah kabakoba don i y'a faamu ani kuranɛ aya dɔ bɛ yen ala ka mɔgɔ ɲumanw dɔ de la ka ala wele ni o ye denkow la a ye den nɔgɔw ye rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin i k'o duwawu in kalan ala k'an bɛ sababa ma an ka fɔtaw n'an ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen na dɔgɔtɔrɔw ka dɔnniya na u y'a yira ko muso tɛ se ka den sɔrɔ nka ala mana deli ala de bɛ den di mɔgɔ ma ala ka den ɲuman ala k'o da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma wabillahi ta'ala tawfiq. mana ka bɔ yen ɲininkali dɔ ye ɲininkali kɛ k'a fɔ k'ale kɔni ale furu kɛ yan san 4 ko yala dɔw kɛrɛkɛrɛlen bɛ yen an bɛ se ka min d'ale ma n'a bɛ se k'o kɛ wa. ale ye furu kɛ nin y'a san 4 ye bon problème ye jumɛn de ye i b'a dɔn fɔlɔ in ta o ta ye denko ye bon ale ka problème ye jumɛn ye gɛlɛya de bɛ furu la wa tari problème jumɛn a t'i ma problème kɛrɛkɛrɛ k'o fɔ
a kɔni ko k'ale furu kɛ nin y'a san 4 ye wa an bɛ se ka dugawu jumɛn da ale ma. an bɛ se ka dugawu a bɛ se ka kɛ gɛlɛya b'a kan furu la walima a ka ko ma kɛ a sago ye n'i y'a ye hadamaden b'a fɔ ko ka dugawu jumɛn dɔ d'a ma i bɛ t'a sɔrɔ ko dɔ bɛ ko la i ka ko ma kɛ i sago ye n ka ko ma kɛ n sago ye an bɛ mun fɔ furu ɲɔgɔn ye fɛn foyi tɛ dugukolo in sanfɛ ko a ka ca la ko n'a bɛ kɛ mɔgɔ sago ye 100%. i sago a bɛɛ bɛ sɔrɔ arijinɛ de la a tɛ sɔrɔ dugukolo in sanfɛ i furula i ka furu ma kɛ i sago ye a ma kɛ i sago ye cogo di nin ye e garijɛgɛ de ye koyi ni fɛn tan ma k'i sago ye i bɛ taa sɔrɔ fɛn 50 bɛ o bɛɛ lajɛlen y'i sago ye o ni gɛlɛya bɛ i ka furu fana na i ni furu ɲɔgɔn cɛ a ka taabolo n'a ka faamuyaw na sigi ka fɔ ani kuma ɲɔgɔnya o de bɛ o ban ni ala ka dɛmɛ ye furu ɲɔgɔn fila ni bɛɛ lajɛlen tora alakira sallallahu alaihi wasallam a ka taabolo kan furuso mankan banna n'i ye mankan fɛn fɛn ye furuso kɔnɔna na ko gɛlɛya donna furuso kɔnɔ dɔ de bɔra furu sinzan kɔnɔ walima dɔ y'i sen kelen bɔ furu sinzan kɔnɔ ni bɛɛ tora furu sinzan kɔnɔ alakira ye sinzan min bila ko furu ɲɔgɔn filaw e ka hakɛ de ye e k'i jɔ nin jɔyɔrɔ la bɛɛ mana i jɔ i jɔyɔrɔ la k'i sigi i sigiyɔrɔ la furu mankan banna pewu o kumana u k'a lajɛ k'o lajɛ a n'a furu ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la nka ni bɛɛ ko i tɛ kari i negela kɔ bɛɛ kɛ i tɛ i diyaɲɛ ko bila furu tɛ se ka diya cɛ ko nin de y'ale dɔgɔna ko ye ale t'a fɛ ka bɔ o la muso fana o min ye dugumamɔgɔ ye o min kan ka ye duguma arrijalu qawwamuna ala nisa o min ye dugumamɔgɔ ye o fana ko k'ale tɛ bɔ a negela la a nin dɔgɔ la fo furu tɛ se ka diya abada furu tɛ se ka diya abada furu kɔni fo a ka ko to ɲɔgɔn ta la ka ɲɔgɔn bonya bɛɛ ka jɛ i ka hakɛ dɔ kɔ o mana kɛ a bɛ kun ala k'an kun ala ka furu ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen nka an bɛ min fɔ a ye ka da o kan a bɛ se ka kɛ ale bɛ k'a seko bɛɛ kɛ a cɛ tɛ k'ale sago kɛ walima cɛ bɛ k'a seko bɛɛ kɛ muso tɛ k'ale sago kɛ o kumana mun kosɔn i ka lafiya a bila i kun na nin de ye i garijɛgɛ madama a bɛ silamɛ yɛrɛ kuma bɛ silamɛw de kan nin de ye e garijɛgɛ ye ala ye nin de kɛ i garijɛgɛ ye o kumana ni den kalite min kɛra i garijɛgɛ ye i den bɛ tɛ k'i sago ye o n'i b'o bɛɛ mara wa i bɛ hinɛ u bɛɛ la i b'u bɛɛ ladon o kumana ni muso in de kɛra i garijɛgɛ ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ i ka i wasa don i garijɛgɛ la ala ka diinɛ in faamu ko ɲuman ala k'o diinɛ n'aw bɛɛ lajɛlen n'o tɛmɛna ka bɔ yen an sɛku ɲininkali dɔ ɲininkali kɛ a y'a jira k'a fɔ a ka ɲininkali kɔnɔ ko dɔ kɔni ye wari d'ale ma k'a ka taa hiji la n'a ye wari in ye bon tiɲɛ yɛrɛ la ale b'a fɛ ka dutɛrɛn de san wari in na ko yala ko o kiti ye mun ye an bɛ min fɔ silamɛw ye u ka ɲɔgɔn faamu kow la yanni u bɛ taa daniyabaliya sinsin ani bɛnbaliya sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ warimugu b'u bolo hiji baraji ka bon min kɛ u b'a fɛ ka silamɛw de bila ka taa hiji k'o baraji sɔrɔ i y'a faamu ni mɔgɔ min ye wari d'i ma a yɛrɛ ka propre argent na jaka tɛ foyi tɛ i b'a dɔn a tɛ bɛn i ka jaka di mɔgɔ ma ko taa hiji n'a ye non o tɛ bɛn o i b'a d'a ma de a banna n'a y'a yɛrɛ jɛ a bɛ taa hiji n'a ye n'a y'a jɛ a b'a kɛ k'a ka juru sara nka nin tɛ jaka ye e y'i ka propre argent ta k'a d'a tigilamɔgɔ ma ko n b'a fɛ k'i bila ka taa hiji silamɛ ɲuman de ye n fana ka o hiji in baraji sɔrɔ kana taa so jɔ n'a ye k'a sɔrɔ i n'a tigi ma bɛn a kan dɛ kana taa so jɔ n'a ye dɛ a tigi y'a ŋaniya de i ka taa i ka hiji farida bɔ i la ale fana k'o baraji sɔrɔ o kumana e mana taa sira wɛrɛ bɔ a tɛ bɛn a tigilamɔgɔ ma n'a tigilamɔgɔ ma a faamuya a bɛ kɛ fɔnkɔɲɔgɔn ye aw ni ɲɔgɔn cɛ silamɛw dun ka fɔnkɔɲɔgɔnya balawu caman bɛ ala dɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam a t'a fɛ silamɛw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ basa aw de bɛ jɛ ko bɛɛ lajɛlen na n'aw fɔra ɲɔgɔn kɔ ka ban
o ye kogo kelen ye kogo o ye kogo kelen ye kogo pɛrɛnnen ye n'o pɛrɛnna ka ban fanga bɛ bɔ fanga bɛ ban ala k'an bɛ sababa n'i b'a fɛ ka taa hija la i bɛ taa katara n'i b'a fɛ ka taa so jɔ a la i bɛ taa fɔ waritigi ye a fɔli fana tɛ baasi ye waritigi fana kana dimi i y'a faamu mɔgɔ aw kana datugu ɲɔgɔn ye a kana dibi ɲɔgɔn ye waritigi fana ni nin taara e ɲininka nin na e min y'a ŋaniya ka taa hiji waritigi kana dimi dɛ a taara a kɔnɔ ko de fɔ i ye ni a bɛ bɛn i ma a fɔ ko a bɛ bɛn ma n'a tɛ bɛn i ma fana i b'a fɔ ne kɔni tun b'a fɛ i ka taa hiji n'a ye de n k'o baraji sɔrɔ o de ka di n ye a banna i y'a faamu ala k'an bɛ sababa ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen ɲininkalikɛla dɔ ye ɲininkali kɛ k'ale bɛ ala dugulen tɔgɔ a ka ɲininkali kɛ cogoya o de fɔ bamanankan na k'ala dugulen tɔgɔ kan k'o d'ale ma ale ka se ka ala wele ni o ye dugulen tɔgɔ dɔrɔn de bɛ ala la dunan tɔgɔ tɛ ala la sisan ala tɔgɔ bɛ dugulen tɔgɔ i y'a faamu o min bɛ yen nɔ terme min bɛ yen an b'a fɔ silamɛw ka o dabila k'a fɔ ko ala dugulen tɔgɔ dɔ bɛ n bolo gundo la o de kuma kɔrɔfɔsɔn dɔ don ka kɔn san 50 san 50 hali bi a bɛ sen na k'a fɔ ala tɔgɔ dugulen tɔgɔ dɔ bɛ n bolo ko n kelen de b'a dɔn n'i y'a mɛn mɔgɔ o mɔgɔ la ala kira ka mɔgɔ tɛ sallallahu alaihi wasallam ala kira ka manto ɲuman tɛ ni gundo ko kundo a kun tɛ se ale ma ala kira tɔgɔ silamɛya la ala kira sallallahu alaihi wasallam ala tɔgɔ barikalen ninnu gundo tɛ n'i ye dɔnniya dogo e y'a sɔrɔ e k'a to e bolo k'e bɛ i dogo k'o de di mɔgɔ ma k'olu ka to kɔfɛ k'u bɛ nin sɔrɔ i mana dɔnniya dogo lahara dɔ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam jahanama karafe de bɛ taa don i la karafe min bɛ don so ni faliw la o jahanama tasuma kama de bɛ taa don e da la parce que i ye dɔnniya dogo dɔnniya dogoli ma ɲi dɛ o tuma na ala dugulen tɔgɔ o tɛ yen i y'a faamu ala tɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye dugulen tɔgɔ ye dunan tɔgɔ tɛ ala bolo ala k'an bɛ sɔn o kumana sisan an bɛ se ka kuma dɔw fɔ a tigilamɔgɔ ye i b'a dɔn astagfirulahi fɔ fɛnba don hali n'i tɛ arabu kan mɛn n'i bɛ sujudu la i bɛ se ka astagfirulahi fɔ fɛn ni ŋaniya o ŋaniya ye ni hamina ko fɛn fɛn b'i la i bɛ a fɔ astagfirulahi fɔ ni o ŋaniya ye ala bɛ o jaabi ala kɛra ka kumakan dɔ sallallahu alaihi wasallam n'i y'a fɔ ko o ko la ala b'i jaabi فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا فين بيبين كنا دجيه بين كنا الله ربين كنا دينكو أبلا جل بين كنا يا فما بيبين كنا كلمة لا حول ولا قوة إلا بالله من كنوز الجنة كتوكا نفنا فوق نفنا يفهم باي يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين من بلدي يذكرني معي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير نيه نفنا براجي كبو وابيك شي جنا شيطان وفنا يا فامو كلمه من فنا كده على كلمه كلمه بلا جلنكا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله يا فهم الباقيات الصالحات أم بسلامة والذين ننوي أستغفر الله يكافو كتاي سيكو هكلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير يكافو الشيء كما فجر منسلي الشيء كما فتر منسلي جنا شيطان تسكا غريلا الله أكبر أيوة الباقيات الصالحات من كده على كتمة ذكروا بك سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله يا فهم نيفهم بايرة الله أكبر من فلان ندوري نيفهم باي قصبة أما من فوق يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث إنه عجيب لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين دعوة الزنون اسم العظم على كان بسببا نوت منك أبو ينينغال كلا ينينغال كي ko de dɔw b'u yɛrɛ wele ko dɔnkɛlaw ko bɛ ala tɔgɔ sɛbɛn n'o ye kurannaw ye kuranna kolo sɛbɛn k'a bonya ka tila ka fɛn dɔw don a kɔnɔ ko yala ko bɛ bɛn silama kiti la wa n'i ye nin ye mɔgɔ o mɔgɔ la n'a bɛ ala tɔgɔ sɛbɛn k'o bonya o kɔfɛ ka fɛn wɛrɛw sɛbɛn k'olu sɔɔri a kɔnɔ wuli ka bɔ a kɔrɔ Allahu Akbar ala kɛra ka taabolo tɛ o fɛn ninnu ye sallallahu alaihi wasallam silamɛya dɔ tɛ fɛn fɛn tɛ ala kɛra ka taabolo ye seba naani ninnu ka taabolo tɛ diina dɔ tɛ a t'i lase arijana na
ala ka diinɛ faamuya ko d'a ma ɲuman d'a ma o kumana ka ala tɔgɔ sɛbɛn k'o bonya ka ko dɔw don a kɔnɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ o mana kɛ o bɛ kulu walaw ni sɛbɛn n'u sera sɔmadu i ma sɔdi u b'o kɛ belebele ka ko wɛrɛw sɛbɛn na an t'a fɔ an ka da détail la n'i y'a ye mɔgɔ la ala kɛra ka mɔgɔ tɛ sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ minnu bɛ jinɛ baaraw kɛ n'u ni shetani u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn olu ka taabolo de ninnu mɔgɔ man k'o kɛ ala k'an bɛ sababu amin n'o tɛmɛna ka bɔ ɲiningalikɛla dɔ ɲininkali kɛ a ko a sigiɲɔgɔn kɔni y'a jira ale la k'a fɔ ko a muso bɛ to ka bɔ ni mɔgɔ wɛrɛ y'a kɔfɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la dalilu tun t'ale bolo barisa ka d'a kan ale kuma de k'a ye nka don dɔ nana kɛ ale kɔni y'a ni cɛ dɔ ye o cɛ in furu bɛ se ka daga a n'o cɛ ko yala k'an bɛ bilasiralikan jumɛn di ale ma o ko la parce que ale tun b'a fɛ ka furu sa k'a sababu k'o ye i b'a dɔn a sigiɲɔgɔn min y'a fɔ ni o kɛra silamɛ ɲuman ye i sigiɲɔgɔn silamɛ ɲuman don a ka nin f'u ye nin cogo in na i ka denbaya dɔ ka ko la mɔgɔ don almu'minu mir'atu akhi aljaru ahaqqu biljar i y'a fɔ mɔgɔ sigiɲɔgɔn o ye dɛmɛbaaba ye dɛ a bɛ sigi la n'a ye min ye silamɛya hukumu kɔnɔna na man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisani a y'a fɔ e ye a kun ye de i ka fɛɛrɛ kɛ k'i muso in bɔ nin jogo jugu in na fo i yɛrɛ taara i muso ni cɛ wɛrɛ ye ɲɔgɔn fɛ o bɛ dugu kɔnɔ o bɛ ka yaala dugu kɔnɔ i b'a dɔn i kan ka wuli k'i jɔ sa dɛ n'i k'a furu sa fɔlɔ i k'i jɔ de i y'a faamu jogo jugu bila man di dɛ jogo jugu bila man di dɛ i y'a faamu o kumana an b'a fɔ a ka wuli k'i jɔ de fɔlɔ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ nin ko in k'a ko ɲɛɲini ka taa fɛ sigiɲɔgɔn ye min fɔ a ye ale kan k'a ɲɛɲini de janko a yɛrɛ ɲɛ ye taamaseere ye nin cogo in na n'a y'a bolo da kisɛ kan yɔrɔ min na a ka muso in furu sa alkhabisatu lilkhabisin jɛnɛyakɛla muso o furulen mɔgɔ ma min tɛ jɛnɛya kɛ o man ka kɛ o haramuyalen don wa hurrima zalika ala almu'minin cɛ jɛnɛyakɛla fana muso min bɛ yen muso sanuma k'o ta k'o di cɛ jɛnɛyakɛla ma o haramuyalen don furu dagalen tɛ ni mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ nɔgɔ ni sanuya olu man ka fara ɲɔgɔn kan jigoni ni jisuma n'i y'u fara ɲɔgɔn kan o bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ wa ɲuman de bɛ tiɲɛ koyi pɔsɔni ni dumuni n'i y'u fara ɲɔgɔn kan jumɛn de bɛ tiɲɛ dumuni de bɛ tiɲɛ n'o tɛ pɔsɔni kɔni tɛ tiɲɛ o tiɲɛnen dɔ ka kɔrɔ o kumana sisan Sangare an bɛ min fɔ n'i ye nin ɲɛ i bɛ fɛɛrɛ kɛ k'i bolo da kisɛ kan n'i y'i bolo da kisɛ kan ko muso jogo de ye nin i b'a furu sa i b'a dɔn laada dɔ bɛ an fɛ yan nɔ o ye nkalon de ye o Sangare laada dɔ bɛ an fɛ yan o ye nkalon de ye dɛ ko n kana kɛ furu tiɲɛ sababu ye furu min man ka kɛ silamɛya na ni ɲɛ b'a la a bɛ ka kɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ i ka seko kɛ a la barisa ala ko a man ka kɛ furu jugu de ye nin ye janfan furu de ye nin ye i y'a faamu o tuma laada dɔ b'an fɛ sigiya la mɔgɔ hali n'u ye cɛ ye a bɛ ka jɛnɛya kɛ walima ka cɛ muso ye a bɛ ka fasigiya nasɔn ma o bɛɛ b'u man kun e ka silamɛya ye mun silamɛya fasɔn ye i mana i kuma n'i y'i man kun a la hali n'i y'i si kɛ kuma na a tɛ foyi ɲɛ ye ni a y'a sɔrɔ e ka mɔgɔ jɔnjɔnen kun est-ce que i kun b'i man kun wa n'a y'a sɔrɔ ko e denkɛ de kun ye nin i denkɛ muso bɛ est-ce que i bɛ sɔn o ka nin kɛ kɔnɔ min tɛ ku i fɛ ala fana ko i ka jɔ jɔyɔrɔ min na i jɔ o jɔyɔrɔ la dɛ i y'a faamu ala k'an bɛ sababu o kuma laada min bɛ an fɛ yan nɔ i bɛ taa bɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ dugu yɛrɛ bɛɛ b'a kalama bɛɛ b'a kin bɛɛ lajɛlen b'a kalama mais bɛɛ b'i man kun ko n kana kɛ furu tiɲɛ sababu ye ko n kana kɛ furu tiɲɛ sababu ye o tɛ tiɲɛ ko ye dɛ o tɛ tiɲɛ ko ye ala k'an kana diinɛ in faamu ko ɲuman ala k'o dan ni silamɛ bɛɛ lajɛlen n'o tɛmɛna ka bɔ yen an ka seku ɲininkali dɔ ye ɲininkali kɛ ale ye muso de ye a ko ale kɔni sinamuso kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ seli wa a bɛ to ka taa egilizi la n'o ye kerecɛnw ka selikɛyɔrɔ ye ko min yɛrɛ ka jugu n'o bɛɛ ye a tagatɔ egilizi la a bɛ denmisɛnninw ci a nɔfɛ ka taa k'ale kɔni y'a ladi k'a dɛsɛ a tɛ k'ale ka kumakan mɛn wa cɛ fana bɛ siran ɲɛ ka can f'a ɲɛna ko yala k'an bɛ se ka bilasiralikan jumɛn fɔ ale ɲɛna Ustaz Ahmad yan'an ka don nin na fɔlɔ i b'a dɔn silamɛ cɛ ka kerecɛn muso furu baasi t'ale silamɛya na
ale sinamuso bɛ ka min fɔ ko a tɛ sali sali ko tɛ nin ta la o kerecɛn ko bɛ mɔgɔ bɛ sali fɔ mɔgɔ min bɛ kerecɛn na mɔgɔ bɛ sali ko fɔ o ka kɔ la ɲintin sanba y'a dɔn ko wo b'a la koyi i y'a faamu wa feereba fana y'a dɔn ko wo b'a la k'a feere i y'a faamu ɲintin bɛ san ka wo in to a la wo in tɛ fɛn tiɲɛ ɲintin sanni na o tuma na kerecɛn muso fana furuli silamɛ cɛ fɛ baasi tɛ a la ala y'a dagali fɔ kuranna nɛsijɛ la nka condition bɛ a la saritiw bɛ a la cɛ min ye silamɛ ye o de ka diinɛ bɛ kɛ diinɛ kɔrɔtalen ye den minnu mana sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ bila ka taa silamɛya sira de kan i y'a faamu cɛ de ka diinɛ bɛ kɔrɔta baara bɛ kɛ ni o de ye ni muso yɛrɛ ko a bɛ taa église la cɛ tɛ don a n'o cɛ i b'a to yen mais ni fatuli ye dɔ la kelen sɔrɔ o tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta dɛ لا يرث أهل ملتين مختلفتين لا يرث المسلم الكافر ولا الكافر المسلم نساء ودولا كلام صلوا تنيو عن كنيا تهار نفرو بوجه يا فهم فرو كون دعالين ونيو عن كنيا تاتو نيو عن كافر الإسلام كريتين الإسلام يا y'a fɔ o y'a damana babu ye o kumana ma dama a bɛɛ bɛ silamɛcɛ e ka kerecɛn muso furu i bɛ a furu ni condition de ye o condition ye jumɛn ye e ka diinɛ de ka ye sanfɛ silamɛya diinɛ ka ye sanfɛ ale tɛ yen ka da kelen ma wa hali ni furusiri bɛ kɛ fana a furusiri bɛ kɛ silamɛya furusiri cogo de la dɛ a tɛ taa kɛ olu ka furusiri cogo la o kumana sisan denw fana mana sɔrɔ denw bɛɛ lajɛlen bɛ ladabu silamɛya de la o de y'a sariti ye ni cɛ min y'a dɔn k'e tɛ se ka nin rempli a furuli haramuyara e ma barisa a furuli ma daga a sariti tɛ dafa i la ni cɛ min y'a dɔn k'e ye jitɔ ye e tɛ ka muso in mara nin kan kerecɛn muso dun don a haramuyara i ka kerecɛn muso furu parce que e tɛ se a kɔrɔ i tɛ se a kungo kɔrɔ i tɛ ka sariti ninnu labato n'i dun ma se ka sariti ninnu labato i bɛna den o den sɔrɔ kerecɛn muso min bɛna olu bɛɛ lajɛlen kɛ kerecɛn denw ye o kumana e kɛra ala ma jugu ye i kɛra silamɛya ma jugu ye o de y'a to sangare ami hali mɔgɔ dɔw bɛ yen fana an bɛ o kɛ o ye kɛrɛfɛ kuma ye mɔgɔ dɔw bɛ yen a tɛ b'u ka muso fila ta koyi ni e ye fila ta ni silamɛ dɔw bɛ yen a tɛ b'u ka muso fila ta fɛn dɔ ye ɲuman ye mais ɲuman in ka ɲi a minɛn de kɔnɔ ɲuman mana taa bila minɛn kɔnɔ n'a bɛ kɛ sababu ye ka kɛ jange y'a tigi ma k'a tigi kɔnɔgoya lahara don na a haramuyara i k'a kɛ fɛn min bɛ kɛ sababu k'i se tasuma ma o ma kɛ fɛn haramuyana ye e kan mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ e ka muso fila e b'a dɔn e tɛ se ka tilen i bɛna kɛ tɔɲalikɛla de ye filanan ni e nana n'o ye fɔlɔ min b'i bolo e tɛ se ka hari filanan in yɛrɛ fɔ ka fɔlɔ to yen i tɛ se ka hari kuma fɛ ka fɔlɔ to yen jitoya bolo i tɛ se ka hari filanan in ka dumuni don o kɔrɔ filanan ko taale haramuya ni e y'a ta e bɛ taa tasuma de la fɛn fɛn bɛ mɔgɔ la taa tasuma na a bɛ haramuyalen don i kan an b'a fɛ cɛw ko o dɔn o kumana kerecɛn muso furu a dagalen don nka cɛ in bɛ yɔrɔ min na cɛ in tɛ se ka kerecɛn in k'a ladon ka ɲa k'a ladon silamɛya ladon na a sariti de dafa la o kumana komi denw sɔrɔla ka ban an b'a fɔ ni cɛ ma wuli k'i jɔ den ninnu mana kɛ kerecɛn ye ala ka fara cɛ in kan n'o tɛ a fana bɛ taa tasuma na dɛ ma min abdin yastarihi llahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama allahu alayhi aljanna ala mana kalifa fɛn kalifa e mɔgɔ mɔgɔ ma n'i ye janfan don a la a ye den d'i ma k'i ka marata e siranna i muso ɲɛ o n'o bɛ ka taa kerecɛnya dira na o kumana e kɛra ala janfanbaga ye o ye kalifa in fana janfa denw fana janfa ala bɛ arijana don ni haramuya i ma i y'a faamu o kumana cɛ in ni jitɔ don n'a bɛ siran ka tiɲɛ fɔ muso in ye a ka wuli k'i jɔ a k'i jɔ dɛ o ka fisa lahara jɔ don mɛlitɔ ka taa talon ka taa fili tasuma kɔnɔ n'a bɛ taa yira in ka jeni ka balabala yen nɔ ala k'an kisi tasuma ma ala k'an wuli an wuli kuma na ala k'an sigi an sigi kuma na ala k'an taama an taama kuma na question kɔni caman bɛ yen hali sisan mɛ waati n'a kɛcogo kama an ka seku kumakan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin suna sabanan lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ ani mali kɔkan Ustaz Ahmad an bɛ dugawu kɛ ala ka n'aw dɛmɛ baara ye ala k'aw bolo mɛn ala diɲɛ ko o ko e mɔgɔ min b'a baara la su ni tile aw
ka jamakula an bɛ dugawu k'aw ye ala k'aw sabati a kan ala k'aw ŋaniya khalasi a kan ala ka hɛrɛ kɛ n'aw ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ni olu ka jabaranin de bɛ bila sunna sabanan na u bɛ diinɛ de fɛ dɛ n'i tɛ diinɛ fɛ i bɛ taa i ka tabila sɛtanɛ mɔgɔ de ta la i y'a faamu an b'u fana fo an b'a fɔ ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fi jannatil firdaus arijinɛ sɔrɔ sira ala ka o yira an na jahanama sɔrɔ sira ala k'an kisi o bɛɛ lajɛlen ma ala k'an kafo ala kan'an kafo k'a di jɛma an bɛ an lamɛnbaa jɛkulu an b'o bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnen Côte d'Ivoire ka foli an bɛ o lase kɛrɛnkɛrɛnnen parce que olu ka téléphone ka ca bɛɛ ta ka ca ka bolofa bɛ Côte d'Ivoire kan ka taa Abidjankaw la ani Lakota ani Buakekaw ani yɔrɔ caman Côte d'Ivoire kɔnɔna na an b'o bɛɛ lajɛlen fo ani kɔrɔkaw bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan nɔ an bɛ Burkinakaw fana fo an bɛ Lajinɛkaw fo ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ lajɛlen ye wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh nin bɛ dan sigi an ka bi sigida la aw k'aw bɛn sigi an k'an bɛn sigida wɛrɛ wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم على